أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام. بل ما لك حيرك أنا يا لك أنا ودم لك أنا وسم لك أنا وسا لك اللبن ونمان سان هير لك أدم سان هير لك أدم يا ربي. أما في نيو يا عدو كنيوين وقتي بكتاجكم وقتي ماونته مثلا دو بسفهم بلا جلنا لك أنا جمنا كشيء لك أتنا أم وني دو كالانينا عرفة كانينا ألفه بلو لك أنا جمنا كشام لك سانينا فما دام لك جمنا دومبه لك وكامبه لك أنا فتنة دواني نيو تانينا ألفه نا ألا سونا ما ألا بجابي ألا ما جابيرا آمين يا رب العالمين. بين سبب ما بان سامبه أنا بابو إنكا بابو جماعي أيوة جلا سكيل فين فلادي بي دون نشيل كيافو أنا كماو كانكول كجلن كسوة أنكو ما نفرو كانكورا لينكس دو بالا فان أنا سجين سانغاني وقت بيني ما بتا يبقى فيك فين لو فوق دولي هاكلي بدي سافولي ما والما يبقى بلاكون ناتوفو سنين فين لو فوالي بالي يبقى سو يدونا مينغا نيكا مين فو importance كبون كسوة كلين فلانا ويفرو كوتا فلان فلانا من دال سبانا موغا ويه تشينكو كوسا سغرا تشينكو غلا ما بنات جاي ما على سنا مدو تشين لا بس تشينكو غلا تشين بلاو لمبه ba fa mo yi tchien ka nga tlane adama din sara do ko mana bandron ka tchien tla parce que chou ma shika balotaka men fo ka saka chou ma shika balotaka na adama din sara do imana saka warto sharatu ye fam folo min wajibiya e kan na folo la o yi ishuko ubuyere daga warla e kabur e kasanga ko ani ka kaburu stengo nasro fam te nganga e chukola a bega nga buyere ka warla folo no bana tmami ngatla ma wasu yamina no bana jurubina ma ni sara dim balotika ni sara muso balotika ntu ni sara ma shika balotika ble naso yi muso be ni dembe o ka balo be boye tieni to o de betla ka dum ka balo ka be bodi la on fa ambe dante man bara do ke na ala so andam na sum ni masara ban ma do be boyro do la kana kana na furujato koro o bena furujato min ngoro o balo o furujato balo ani min be balo ani mawre min no balo o be ka bossa ba to kan na fulla ni mam boke ye to en deke parce que be min takadim no mo tate mun tado e de ni dembe o tado ni babe o tado ni fabe o tado ni balmo be o le tado non bina se o lukat o ni yoro shitala ni point mi ga gela do so mam na maka ko so ustad sagara ni fende c'est très important non alsa sa ambe jaga ko ka yoro do anda sedama jaga ko la woni ma ni war bi bolo jurubi la juru kelebe ka wari ngunduno mana ni go wa million duru de bibolo million juru bila era ya kundum no kera million duru min juru bila jagatika million duru min bibolo ka baga jagatika la parce que juru ya kunduno fona ya soro tawda bla bibolo dube yera te be dumi ngono tade comme du waro usane mi bolo ka bla parce que warti ba so abe du sansa sanga bla no lu be no lu bisi ka ja juru sara otuma juru num bi la war mi bolo juru to jaka boli bali donc million dure ibo jaka bo ni du man du ran na fe ibe du do fere ko ka na fara ko jaka jaka te na fulere fe be ko nduno jaka million gelen o jaka jeli aywa waduru million gelen otuma million duru jaka jeli wa mo andu
wa mwanduru ce qui va dire ko million duru mo ko juru kelma bo so dum bi bolo a so kelengele men ya fara bi ka juru sara wala masandisi wara bi bolo ni o kifa men fero bi ka juru sara fembe na be nasro adama de na fama faso sara do no do bi bolo ni juru bi la juru o te juru te o te ja boli bali juru te ja boli bali aya anya fiye sa fembe be ni juru to ja ko ni bali amina do de la sa ba ani yeseneke ñom min soro itara ye malo de sene malo chama afori kam ijuru man tugo ko kar sa yeseneke ñana ko ay malo chama soro juru man tugo ko ngoma diga malo go sero la nu na ni sigi ni malo gushira juru man diga juru te sa folo de masa mi nga hake ka boni masa be fembe ko ga hake bo wala folo jiti ga disimo wo teddi folo na gushira katla alata na so yiji de ga son o ji so mi yalla ka ataka se bore kelen blé avec nisfu lo shuri aywa bore tlanche sa ye maluda ni jide jimme ka son afalna no jide amona no jide kana se no jide no sera ni jaga bot masera ibe bore koronto bore tan koronto yitaye tlanche fe bo tlan bore kilo bo tla tlanche fe yitaye tlanche de be alama bore koronto ni tla yitaye bon naso iba asma segi de la segi koronto ni segi tlanche yitaye tlanche inde alataye bon alata borala jurmandu ga juru to mi mer na ujaw ka be chekata nae jurute seneke ñoo jangabi ñoo do tiga do kaba do malo do ni jurube ni ye cike ko ne na sor la doron iba jaga ma amana don jaga nani baga misen ben baga ba almashia sahabola babola mishibola nyama bola ni ika mishi sera bisawama ni waljuru de bila mo jurmantu na iga sinzama jabot maseno ni jaga bola na ba kan turani ngelemne no boralo na ujaw ka to bete kata nae na sa misibina ni ma ni jaga bot maseno tura jaga bola bina abe hajaga ni ngelemne misimso jaga na yo min no bana to bin to binani ni go kemi o ko min kata noye juruta ali jagabi c'est que ñoo juruto jagabi juruta bagan jagabi bagan fanfa sagaw bawo mishiwo nyame juruto jagabi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم تسليما باب امنا ميه في زكاة الماشية bagan jaga mba fekana do fi yodeka ايوه وزكاة الابل nyame jaga والبقر ani mishi jaga والغنم ani sagani ba jaga فريضة e farda de lama nga don na fori ko farida e femi wajibi yelen bi ka te bi fio fi ka ke mo de farda e selfan la zana fi ni safale so ma selli o e farda yika o te bi ni jaga fene ni na folo sorola mishi saga ba nyame a jaga bino fene fiye ngasa na fora jaga be bo nisabu de la nisabu aywa oye fende sumane yala bolo kabla islami nyena mamnumbe no dalimbe ali alala wala baraka no e nisabu ye jume aywa ni war serani hakela wadi nisabu ye ni misi serani hakela wadi nisabu ye ni saga serani hakela wadi nisabu ye ni nyame serani hakela nyame be se hake dola nyame dinte mine folo saga wala ba de mine abe se hake wala nyame dinte mine saga ni ba wadi se gamene aywa fuka ta si yele ma yoro nani ma nas ale sera yerma duru ma nyam biddi mi soro kamne Allahu akbar o mi waji wode to ko nisabu in fena kasoro ikelin ala la du ikele itado mishibe sinzana ega sinzando ngasa mishibe ikelen date idenga mishibala imusok tabala
ايوه نور بس نزانا هكذا ربي ني إكلين تسيروما جغل واجبية ني مسوني ديون تسيروما ني ناسو يمسون إني مسوني ديون جيلمبي ناسيرو هكما كلمة شتاتا أبو جغتا مشيلا ونباتو دومنا إيه كذا يوم مشي باتكير نياس كسكيبتا سر بيجي بارتي دوبي ويادين نتاي دوبي ويمسو تاي dobe o yetena musoro tai afora ke che de bisega waradla ko wara ko bi bolo o bino gam shu kalfa kalfila o min kalfa lembe wara falembe kasuri kilentate bo mi kilentate yalo sanwo sa wajibel no de almaminka islamuka albamba aka jagaw neno blakata wara lakata jagam o jaga menena min bita o to ko sai no na jaga wajibi yara na yi nyina sansi na mana jaga wajibi ko parce que amne baka mana bo minum bi itola ka jaga bo ayere wodi mum defaluni o ki jaga menena be wasa jaga menena te o tuma sa kelingilem be tuini kalli mane de bolo nde do ragalen di mane inte fuyede limania ba adama dentla alde be noro dima ale de bi deme ale bi kosabati limania ni ala yake mu'miniye kama mu'miniya bi ka sogona ye dem bla mu'miniya inga barka doni ka sura barka te bo fiu ha ay barka kon te bo dungodo na fara ko mu'mini ba surat kila ma be fem ngadi alay abo beke alay min wajibi ga jonga o nyo wajibi maka abo belaje lenge fem be do be akanya kadi alay sama wajibiya abo belaje lenge mo so aka hera sur islamiyya kono mi yo ke dron idili dona islamiyya kono dili don dron tere ika dimba dili dona o dili don ala be hera min ka awye ata hera tiga fi fo na yasi alama kasi alama ayo sima ni mai ala nuk masaliyede ngasa sanyi sel dabla ba go pay ni yesel dabna fane nindi ma amara yo imam ni ala bulu inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim allahu akbar ما ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم الله أكبر ممن نعمين كوسي علما هذا أبو شيلا بركة دعاء أبي كوسبتي ولكسو على كو كبرة ميجيجاي مفرفوني مكلينياي مكونونجاي على تيكا دوشة أبدا saniya ke ni konnon juye sa ha itayin ma ka hero so ala ko kali kala ka masala ala ka hina kono frelembe ni yayi ni nyeba ka hero so ala ma beda kama ngase mi yan ni yan man sala ala bin hera kiye o choro yayi ni go betta ka jiya ala beda ta jiya kama emi yan ni asere da abe folo ela ala ka ambesa amin mo min nyum wala be jagabo mama ka mo de ka no sisa ko misai tambulo awo yere de bi jije yere awo kabo yere de bi jije yere o to do ni warti mun bi no dalmu ka almanuna aywa ko sika fa almami basta sisa baga menebulu ye an mushitigu bla kan baga jagabo anti jagabo de fo ma kata mbal ma ki ala ka hina no shomar bacili ndara mo balla don la ako boye ako mti nyefi an ngamba na folo min banga be ju wada kono imana jaga botoy fo ni moy katara non go bacili mo wallahi go parce que ala o de don ala kala fane o de don kala ko ba ke ni jaga bot masra mo de blagata o ni yere na ski al mamma c'est ça ne be seri de kofe ndale mbila mbanyi ni fe na fulo bembulu nga werela ni sanyere matuma sera e kam robla kana nga werela akana kana alaje min wajibiye ne mbenka nga bagana akada anga ajrabo abadi abina dima iyere ba alaje e almam ba alaje ala ya maminu ni jegain diri wajibiya maminuma iyere boru laje ini yore bo boala aywa iba totla muni nyonche ni yere daro ka to fal mami abe wajibi ka to lo asraya aywa ni samaya dona samaya mana ba fo bo dama na gese nyugo dole be bo aywa
koron fɛ o bɛ waati min i bɛ sa bɛ to o tuma o de ye baganw y'a sɔrɔ baganw sɔngɔ samiya kɔnɔ u ye dumuni kɛ u fara nɛnɛ donna nɛnɛ u falen don i ma na sinsan na i bɛ se ka jaga minɛ sariyatigiw y'o de kɛ sa bɔ wagati ye sa kan ka na di tola i sura ya ayiwa n tɛ o ye limaniya ba ye dɛ kosɛbɛ nin de ka ɲi fɛn de f'i ye ni kɛsu falen b'i bolo wari caman na n'i m'a la ta bɔ don bɛna sa k'a dalen to i k'i miiri o la dɔrɔn ni sinsan falen b'i fɛ misi la i k'a dɔn i faw kɔni ye i mɔkɛw kɔni ye olu ye misi caman bila sinsan kɔnɔ u bɛ minɛ u taara yɔrɔ min tɛ segin ka na tun o tɛ kɛ fiyewu e de fɔr'u kɔ i b'a fɛ i ka diɲɛ ka ɲa n'i sigi k'i miiri fa minnu tɛmɛna o don minnu tun bɛ jaga bɔ a cogo la ala ye min k'u ye ka bonya min da u kan ka adamadenw ɲɛ siran ɲɛ u ɲɛ waritigiya t'a to maaw ka siran ɲɛ koyi abadan haiba da adamaden ka b'ala de bolo n'ala y'i labila tɛ bonya o de kosɔn ko man yuhinillah fama lahu min mukrimin n'ala ye maa min dɔgɔya ala tɛ bonyabaga tɛ sɔrɔ i la i bɛ siran ala de ɲɛ ala bɛ haiba da i kan n'ala ye haiba da i kan maa tɛ se k'a jafari ye laban maaw bɛ siri i ɲɛ o tɛ sɔrɔ f'i ka siran ala ɲɛ ka ala gasi tan n'i y'o kɛ dɔrɔn a banna ala bɛ haiba da i kan ni haiba da i kan maa tɛ se ka jafari ye k'a bɛ n'i bugɔ mɛ se ka girin ka nin f'i ye n'i ye nin fɔ tu ye ma tuma min i ni ala cɛ lajɛ i b'a sɔrɔ i ye fɛn dɔ de kɛ ala la min ma diya mɔgɔ bɛ n'i sigilen sɔrɔ k'i nɛni kelen filanan waritigi k'a fɔ ko mɔgɔw taara don ka k'an gosi an kaso la fɛn ma bɔ a la i man ɲi ayiwa ni dugu jɛra kɔrɔkɛ bɛna a ka nasɔngɔ minɛ i fɛ dɔgɔkɛ bɛna a ta minɛ i fɛ nimɔgɔmusow bɛna o ta minɛ den minnu bɛ yen baba anw ma fɛn sɔrɔ i bɛ wari d'o ma ni maa ko k'a bɛ n'e gosi don o don olu b'a fɔ k'i sigi k'a lajɛ i ye ɲuman min kɛ i bɛna a dɔn k'a don sera bi nka sa n'i y'i faso jɛ i bolo wari la i tɛ hɛrɛ kɛ faso ye i y'i tigɛ bɛɛ la walahi u bɛ n'i ci u ɲɛna ka bɔ hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan ka maa si tɛ bɛɛ yɛrɛ bɛ don so kɔnɔ fɔlɔ k'i da i t'a tigi ta tigɛ la b'a ta n'i yɛrɛ bɔlen kɔ cɛ ni musa ne ko cɛ walahi cɛ ni kelen bɛ ka maa tɔɔrɔ cogo min nin jɔ b'a la ko nin ka kan n'a ye adamaden ka ɲa adamaden ka ɲa n'i ɲana i bɛ ɲa fɛn min na o ye ala ka fɛn dilen ala de bɛ tila ka bonya da i kan ala ka bonya da wala zakata sharatigiw fɛ yen ko jɛgɛ tɛ wajibiya minali ibili ɲaamɛ la fi ɲaamɛ la akalli min ka dɔgɔ min khamsi zawdin ka tɛmɛ ɲaamɛ 5 kan zawudi ye ɲaamɛ tɔgɔ dɔ ye ayiwa buduni y'a tɔgɔ dɔ ye badanatun ɲaamɛ tɔgɔ dɔ ye buduni y'a jamu ye ayiwa fa fiha shatun n'ala ye maa min garisɛgɛ soit i y'a sɔrɔ i fa kɔ tiɲɛ ɲaamɛ 5 u ko bɔn karisa i fa fatura a ye nin ɲaamɛ 5 to nin y'i ta ye n'u y'a d'i ma don min ko nin y'i ta ye jaga tɛ wajibiya la o don dɛ a bɛ to yen fo san wɛrɛ ni san wɛrɛ sera ɲaamɛ in ye 5 ye walima a kɛra 6 a kɛra 7 ye n'a sera o ma saga 1 de bɛ wajibiya ɲaamɛ 5 la shatun jada min ye san 1 dafa n'a donna san 2nan na i y'a faamuya o de bɛ wajibiya ɲaamɛ 5 la ka bɔ 5 la fo kana se naamɛ cɛ 9 ma foyi t'o la san yɛlɛmana ɲɛna ka sɔrɔ ɲaamɛ 5 don i ye saga 1 de san wɛrɛ a y'a sɔrɔ ɲaamɛ kɛra 6 7 ye o kɛra 8 ye saga 1 pe in de b'i kan halisa o san yɛlɛma n'a sera ɲaamɛ 9 ma halisa saga 1 pe in de b'i kan n'a kɛra ɲaamɛ kɛra 10 ye don min na shahatani saga 2 de bɛ wajibiya n'a kɛra 10 ye saga 2 de bɛ baganmisɛn 2 de bɛ wajibiya soit a kɛ saga ye soit o kɛ ba ye parce que arabuw fɛ yen olu ka ba façon dɔ b'u bolo o sogo ka d'u ye ka tɛmɛ saga sogo kan tellement ba ninnu ka kɛnɛ mais bɛɛ yɛrɛ b'a a ye n'an taara
mina do n'an taara saga san yɔrɔ la an bɛ taa minɛ ka hadiya min san i bɛna sɔrɔ don dɔ o bɛ na ni ba ye ba dɔw ye a ba dɔw b'a la ni i yɛrɛ y'a ye ba kelen bɛ feere u bolo riyal 500 ka sɔrɔ saga bɛ filɛ 250 2 3 a ba kelen riyal 500 500 ɲamakun ye darasi 20 de ye darasi 20 ba kelen a bɛ feere o de la أو ثنية والمثانية من جل غنم أهل ذلك البلد جزاء والمثانية من دوس جزاء يسرى سانجلين الثانية بعدين من بس أنفلامما بنيو أجرا في نبوة من جل غنم أهل ذلك البلد جرا واجبري كدغو منا ودغو لامو كبار مسين سوتشاما ni saga de ka ca i b'a bɔ o la ni ba de ka ca i b'a bɔ o la ayiwa ila 14 a ma kɛ saga fila ye o tɛ 10 ye ɲaami nana se 14 ma halisa 12 ni saga fila 13 saga fila 14 saga fila ثم o kɔfɛ في 15 n'i ka saga ɲaami nana se ɲaami 15 ma ayiwa 3 شياه bagan misɛn 3 de bɛ wajibiya o la shatu ye bagan misɛn kelen ye shiyahu y'a jamu ye bagan misɛn 3 o de bɛ wajibiya ɲaamɛ 15 la ila 19 o cogo do bagan misɛn 3 do 16 bagan misɛn 7 17 18 fo ka taa 19 bagan misɛn 7 ayiwa فإذا كانت 20 n'i ka ɲaamɛ marata nana se ɲaamɛ 20 ma فأربع شياه tuma bagan misɛn bɛ kɛ 4 ye halisa an bɛ bagan misɛn na an ma don ɲaamɛ kɔnɔ fɔlɔ ala da adamaden fɛ parce que ɲaamɛ kelen dɔyɔrɔ bɛ min n'i ko k'i b'o fɔ ɲaamɛtigiw ye ko ɲaamɛ 5 ko ka ɲaamɛ kelen d'o la u bɛ muruti i ma sisan ala y'a adamaden dɔn min bɔli ka nɔgɔn n'i ko ɲaamɛtigi ma ɲaamɛtantigi ma k'o ka bagan 2 di o y'a sɔrɔ baganw b'a bolo t'a bolo dabonna ni dunanw nana a b'o ko k'u fana n'i y'o fɔ dɔrɔn ni san yɛlɛmana a b'o 2 bɔkɔrɔ k'o di o ka nɔgɔ a ma ne ko k'a ka ɲaamɛtani don k'a ka bagan 3 bolo o ka nɔgɔ a ma n'an bɛ mugan ni k'a ka bagan 4 don o ka nɔgɔ a ma o ka nɔgɔ a ma ni ɲaamɛ kelen ye parce que ɲaamɛ kelen sɔngɔ o ka ca dɛ ɲaamɛ kelen u bɛ ɲaamɛ kelen dɔw feere 50,000 dɔw bɛ feere riyal 2 ni 500 dɔw bɛ feere riyal 3 2 ni 500 2 n'i y'o lajɛ 2 ani 500 o ye 100 ye ɲaamɛ kelen sɔngɔ ye 100 إلى 24 halisa ɲaamɛ saga 4 de b'i kan i ka ɲaamɛ la f'a ka taa se 24 ma ثم o tɛmɛnen kɔ sa في 25 n'i ka ɲaamɛden ani ɲaamɛba i bolo mara la n'a sera 25 ma بنت مخاض o tuma wajibi bɛ yɛlɛma jumɛn bɛ na an bɛ don ɲaamɛ la ɲaamɛ daminɛ ɲaamɛ jumɛn na ɲaamɛ muso min kɔnɔma don denmusonin b'a sin na ayiwa mahadu yadɔ n'i y'a lajɛ o ye tin yɛrɛ ye nka sa mahadu kɛra ɲaamɛ muso kɔnɔma ye kuranɛ kɔnɔ suratu mariyama kɔnɔ a ko fa ajaaha al-mahadu ila jiz'i nakhla tin kɔrɔ dimi ye ma mariyama lana ka na tamaro jukuru ma o tuma mahadu min filɛ ni ɲaamɛ muso kɔnɔma don i ka ɲaamɛ kɛra 25 ye u b'a filɛ u bɛn'a f'i ye jagabɔla de bɛn'a f'i ye ayiwa ala ye min wajibi i kan o ye i ka ɲaamɛ denmusonin min b'a ba sin na ba in kɔnɔma don a ma jigin fɔlɔ ɲaamɛ musonin a nɔnɔ ma wolo fɔlɔ a bɛ fɔ a ye k'o de ye jaga ye a y'a daminɛ muso la parce que a mɛnna sagaw kan a nana kɛ muso ye parce que adamaden bakiliya ka di n'o ye bawo ko ɲaamɛ denmusonin bila n'o n'i y'o mara n'o wolola dɔrɔn o mana wolo o dɔ fara olu ye n ka baganw kan bon o yɔrɔ fɛnɛ la o bɔli ka gɛlɛn ni kan ala y'a o de wajibiya ɲaamɛ la ayiwa wahiya
mima bintu makhadi don bintu sanataini nyame demi shiye sanfly nyame demi shiye musuma min shiye sanfly parce que nyame wolula ni demba shina na be ka mi abe sangelenge shindi la dema sanflana abo kono abe kono ta saninga ta sa jigini ma o ba soro den shi sara sanflama babe troka golo nyame ka koni adama denga ko so nyona num be ni shinu bala mote num be num dade kalo sawansa bengele woni wulo normal do ka sanfla de beddo adama den nona mo ni nyoche ni baka kene faka kene fuitula de mega shimi chola ni mbe sere no te ni wulo do chocolate sanfla de beddo nona mo ni nyoche aywa fa in lam takun siza nyame demi shie sanfla na ba no fe de musulman no make fiha no salimatan wa fiha munasur no tika nyamela aywa fabnu labuni otma ubina ni doye min shiga koronali tai o bla noro aywa o nyame de nyume zakarun nyame demi na bajiginendo abajiginendo aywa abeka shini nona ma sebani mbo ko o ni la boni aywa nono madinge folo yi kono madde musoye akono mada majigi folo ni ajiginendo dembe nona mbe shina dengani mbo na fe o de la boni bon min fo ko yara am fa maliko ala malaja aywa anga nyoron famela ani korompela mawbe nyame tikube mado be nyame kime so dogulo do be nyame kime fla be so dogulo ko so be nyame kime fla be so dogulo meshir bi deno do nyame bakili mesrabulo nyame bakili ngomba do ante man ni boy nyame bakili mesrabulo الله أكبر إلى 35 bon na bora nyame mugani durula jagawale tika mugani durula mugani woro mugani wolonbla mugani segi mugani dur mugani gonondo bisaba ni kele bisaba ni fla bisaba ni saba bisaba nani fogata nyame se bisaba ni duruma dawala shitika ola ni bintu makhadite bon fana nan nasisa aywa thumma fi 36 ni ga nyame bugona kana sem nya bisabani woroma aywa ni kelen ya rap bisabani duruka ake bisabani woroy aywa bintu labuni otma noma mimbe ga shinde adema o dem so ni mimba no fe wadi wajibi wala parce que asoro o sera fenyen na fa soro minna aywa wa hiya nima bintu labuni don bintu 3 sinina nyame demi ye sansaba soro sansaba ashibe sansaba la wadi be mnakadi nyame bisaba ni woro jagayodi aywa ila 45 bono kala fo itika bisaba ni wulomla okele ni binga bisaba ni segi bisaba ni konondo bisaba ni binani kele binani fla binani sawa binani nani binani duru anza okele ni bika aywa thumma watamanango fi 46 biga nyame sara binani woroma aywa hiqatun nyame denno be ko hiqa wadi wajibi hiqa de wajibi watba aywa bon rejme وهي نما هقادو التي وين يعمل الدنيا يسله الحمل عليها على ظهرها دوني مسكا دا كورو ني دوني دارا كورو دوني تشكا يا كورو ايوه ويتركها الفحل نيامه دمسو سيرومات مامي ابا سورو نيامه جيغو بكا غوشي نيامه ديغو با غوشي ايوه وهي نمو فنا دون بنت 4 سنين نيامه دمي شي سناني دافا ودي هكاي الله اكبر الى 60 ما فايتي كانتو بيكتا بغا دا نيامه كتا سي بي وروما ايوه ثم ناس ربي ورما
ففي 61 جزعة ni ɲaamɛ sera 60 ni kelen yɛrɛ la 60 kan dɔrɔn ɲaamɛden dɔ bɛ yen ko jaza o de bɛ wajibiya o la. أيوة وهي ni ma jaza dɔn بنت 5 سنين o ye ɲaamɛden min si ye san 5 dafa o de ye jaza ye. إلى 75 fɛn a bɛ to o cogo ka bɔ 60 ni kelen fɔ 75 ma. ثم n'a tɛmɛna 75 kan. في 76 76 ma n'a sera o ma dɔrɔn. بنت لبون. ma kayida yɛlɛmana. أيوة nɔnɔma o denmuso 2 o bɛ wajibiya. ɲaamɛ min jiginna a denmuso b'a nɔfɛ a nakɔnɔ ta a jiginn'o kɔ a bɛ ka sin di nɔnɔ in ma a bɛ ka sin nɔnɔ in ma o kɔrɔmusonin min b'a nɔfɛ o 2. إلى 90. a tuma a bɛ ten fo ka taa se ɲaamɛ se 90 ma. أيوة ثم o tɛmɛnen kɔ n'a sera 90 ma. في 91 91 ni kelen ma. فما زاد على ذلك ni ɲaamɛ tɛmɛna 120 kan. أيوة ففي كل 50. o tuma sa kayidatigiw bɛ na u bɛ kayida yɛlɛma. أيوة baara bɛ nɔgɔya i bolo. i ka ɲaamɛ kulu la ɲaamɛ 50 حقة i ka kelen de bɛ wajibiya. وفي كل 40 ɲaamɛ 40 بنت لبون. nɔnɔma denmuso kelen de bɛ wajibiya. ta kayida ye nin ye fo ka taa ila aluma jarran. ولا زكاة. nin de ye ɲaamɛ tacogo fɔlen ye munumunu salo caman b'ale de la i y'a faamuya 25 n'a sera 36 46 46 66 n'a nana se 90 ma ani kelen a y'o fɔ n'a tɛmɛna ka kɛmɛ ni 20 ma sa ni kelen yɛrɛ lɔ ka dɔrɔn a banna tuma fɛn wajibi bɛ yɛlɛma o tuma jɛgɛ tɛ من البقر. ni ye misi ɲaamɛ ta fɔra an tilar'o la ɲaamɛtigiw ka kan ka nin lamɛn k'i ni hakili to nin na ka ɲaamɛ jaga bɔ bon misi أيوة jaga tɛ misi la في misi la أقل min ka dɔgɔ من 30. ka tɛmɛ misi 30 kan n'i ka misi marata tɛ 30 bɔ jaga t'a la n'a kɛra 30 ye don min na أيوة sisan i ye misi mara misi 20 b'i bolo i ka wɛrɛ la i yɛrɛ ta don wali misiw farala kan i ka wɛrɛ fa i ka misi 20 jaga t'i k'a la fo misi ka se 30 ma n'a sera 30 ma tuma jaga bɛ wajibi i kan. فإذا tuma min بلغتها n'i ka ɲaamɛ sera 30 ma ففيها تبيين. nturani min b'a ba nɔfɛ nturani min bɛ taama ba nɔfɛ أيوة a dabɔlen ɲɔgɔn sa a bɛ taama ba nɔfɛ o de bɛ wajibi o ntura رجل a nturalama don جزع min ye jaza ye قد أوفى 2 misidenni nturani min ye san 2 dafa o de ye ijuru sabi o de ye jaza ye misi la ولي مش بسبب جغاي. o de jaga ye أيوة ثم كذلك misi b'o cogo la حتى تبلغ f'i ka misi ka taa se 40 misi 40 ma فيكون فيها مسنة. ni misi dafara 40 na don min ale kɔni lahala 2 dɔrɔn de b'ale la jagani de bɛ wajibiya wala misi 30 jagani de bɛ wajibiya. ولا تؤخذ min misi sera 40 ma o tɛ foyi minɛ إلا الأنثى. muso o de bɛ minɛ o la yɛrɛ dɔ in na ntura de minɛ yɔrɔ ntura bɔli ka nɔgɔ ni misi muso de ye parce que misitigiw fana bakiliya ye misi muso de ye o de y'a to nana ni musinna ye k'o minɛ 40 na n'a sera dɔw yɛrɛ b'a fɔ i don ntura falen de bɛ n bolo yan an b'o de ka jaganin to i b'a fɔ ala ye jaganin de fɔ i b'o de bɔ k'o di. وهي بنت 40 سنين. o de ye ɲaamɛ misiden min n'a sera san 4 ma o de ye musinna ye o de bɛ kɛ jaga ye misi 40 na. وهي ثنية. n'i ma musinna dɔn u b'a fɔ olu de ma ko thaniya misi la. فما زاد. ayiwa ni min yɛlɛla 40 kan sa. أيوة ففي كل 40 misi 40 o misi 40 na مسنة. jagani kelen. وفي كل 30 misi 30 o misi 30 la تبيين. nturani baarabatula kelen b'o la a banna ale ta fɛn 2 t'a la. ma sisan i ye misi tigi ye ala ye misi don i garisɛgɛ la jaga wajibiyar'i kan i kelen ni yɔrɔ
sera i kelen ni yɔrɔ sera misi 30 ni san yɛlɛmana misi 30 jaga bɛ wajibiya i kan jaga min bɛ wajibiya misi 30 la o ye nturani ye o ye nturani ye ni misi tɛmɛna o kan dɔ wɛrɛ t'i kan misi 30 la 31 32 33 34 35 6 7 8 9 10 nin bɛɛ lajɛlen ka bɔ 30 la ka na se 39 o ye wakisi ye wakisi ye jate min ni jaga tɛ wajibiya la nin bɛ bagan dɔrɔn de fɛnɛ la dɛ bagan dɔrɔn a tɛ wari la a tɛ ayi tɛ wari la a tɛ wari la a tɛ sɛnɛ kɛ ɲɔ la parce que ni sabu dɔnnen don wari la n'a sera ma jaga wajibiya ni dɔrɔmɛ 10 sɔrɔ o jaga b'a d'a ma i yɛrɛ b'o lajɛ ni 20 yɛlɛla o b'a d'a ma bon misi dunna n'a sera 30 ma jaga 30 nturani don 30 ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 dɔ wɛrɛ si tɛ ka nturani kelen kɔ n'a dafara 40 na a bɛ kɛ jagani ye jaga kelen bon n'a tɛmɛn'o kan ni misi kɛra 60 ye nturani 2 n'a kɛra 80 ye jagani 2 n'a kɛra 90 ye nturani 3 n'a kɛra 120 ye o tuma jaga bɔra yɛrɛ b'a sagoya la n'a y'a ja a bɛ jagani 3 minɛ walima n'a y'a ja a bɛ nturani 4 minɛ ale ta y'o ye kuma 2 t'a la nin y'ale jaga ye wala zakata o fɛnɛ la ustaz Sagara jaga bɔlaw bɛ ko dɔ kɛ dɔ b'a filɛ misi den dɔ b'ale ka misi la o si ɲa kɔsɔ jaga wajibiyalen b'o kan min bɛna jaga minɛ a b'a fɔ ban ne yɛrɛ bɛ misi in san n b'a wari d'i ma sariatigiw fɛ yen a fɔra ko ka jaga min bɔ misi min kɛ jaga ye o ye lebu de b'o o nɔfɛ n'i y'a to i ka misi la nɔgɔ in ma ban fɔlɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn wɛrɛ don i ka misi la i miiri tɛ min na nka sa n'i y'a bɔ o de da ka di i la ale bɔli min bɛ kɛ misi tɔw saniyara n'i m'a bɔ dɔrɔn o ma saniya o de kosɔn dɔw b'a fɔ n b'a san i bolo feerebaa ko bɔn ne b'a san i bolo n bɛ 10 d'i ma fantan nalen dɔrɔmɛ 10 i ko misi ye ala ye min wajibi ka o ye nin ye ne bɛ 10 d'i ma a la o teliyalen b'o kɔrɔ ba teliya ko wari di yan n'o wari dira e bɛ wari in d'a ma misi in bɛ to e ta e ka misiw la n'o kɛra a dabɔra bagan saniyali min kama o ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ n'a nana dɔrɔn i b'a d'a ma n'a ko b'a fɛ taa sugu fiyɛw bɛ taa ni min bɛnn'a la taa feere o ma a bɔra ne bolo ka ban a banna a bɔra ne bolo ka ban i kana ɲɛbɔ bagan in fɛ bagan ale de ka teli ka nafiki yɛrɛ se silamɛkɛ ma bagan ale de ka teli ka nafiki yɛrɛ se silamɛkɛ ma Sa'alabata bin Hatibi akbariya fɔli ye wale Sa'alaba ale tun bɛ misiri kɔnɔ a kɛlen bɛ ka misiri minɛ kosɛbɛ misiri t'a dan fiyewu yɔrɔ denmisɛnw bɛ yen olu bɛ alabato yɔrɔ minɛ kosɛbɛ kana da la ko ka alabato ɲɛ bato ye fɔlɔ f'a ka muso furu n'a ni musow ye ɲɔgɔn ye n'a tilara ka tile misiri ma o kɔ o y'a sɔrɔ tuma a jogo dɔ a tɛ se k'a bila parce que caman bɛ yen denbaya bɛ olu kɛ bato b'u bolo denbaya musow n'i bɛnna muso ma min t'i dɛmɛ ala ko la a b'i ka alabato b'i bolo dɛ o la ale ta alabata a tun bɛ misiri la kosɛbɛ madina misiri sahaba de ko ye ala kɛra tile don a bɛ yen san ni wagati bɛɛ a bɛ misiri la fo y'a tɔgɔ da ko misiri ntugani misiri ntugani maana a bɛ yen tuma bɛɛ ayiwa ala nan'a kɛ fantan muso b'a furu muso furulen b'a fɛ fantanya nana bonya fantanya bonyanen a bɛ to ka bɔ misiri la ni salamu bilara dɔrɔn a bɛ bɔ
kata abita ko min ala kira ma dɔn ay bɔlen kɛ siɲɛ fɔlɔ ka bɔlen kɛ siɲɛ fila kira y'a wele ko sala bata i bɛ ka baara faso jumɛn kɛ ni nafigiya baara de a ko kira a ko nafigiya tɛ a ko fantanya de bonya bɛ na ne ni muso fini kelen pe dɔrɔn de b'an bolo fini kelen pe dɔrɔn de b'an bolo ni selilɛri sera ne b'a ta kana joona kana bɛɛ ka seli ma ni seli banna bɛ bɔ sani k'a to lɛri ka taa ka muso da n bɛ taa fini bɔ ka d'a ma a bɛ fini don k'a ka seli kɛ so kɔnɔ ko a kun y'o de ye parce que ala kɛra n'a sɔrɔ i bɛ se k'a ɲini ala fɛ ka ne sɔn wari la kira ko a ma a ko sahaba a ko ni maa min n'ala y'i sɔn nciini na nciini ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o la dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ala ye i kɛ fantan ye nka sa a ye fɛn d'i ma fɛn min dira o t'i ka ala bato bali sanga ni wagati bɛɛ i bɛ misiri sɔrɔ sanga ni wagati bɛɛ i bɛ misiri sɔrɔ a ko nciini n'i y'o sɔrɔ o da ka fisa o ka di i la ka tɛmɛ caman kan caman min n'i tɛ s'a kɔrɔ ko caman ko ka fɔ wari caman ko maa tɛ se o kɔrɔ ale y'o dafa ala kɛra ko wari caman bɛ maa tɛ s'a kɔrɔ wari caya n'a cayara dɔrɔn fɛn min bɛ i ka seli bali o ka seli wagati min b'o bali i dɛsɛra o kɔrɔ min b'i ka hakɛw jɔlen min b'o bali i dɛsɛra o kɔrɔ i se o kɔrɔ dɛ a ko ala kɛra k'a ka dugawu k'ale ye don la sa a nana a ko kira ma ko n nana n bɛ tiɲɛ de f'i ye wala الذي بعثك بالحق نبيا لئن رزقني الله مالا لأعطين كل ذي حق حقه أكون ينكلي على الله ما سمي محمد شي كي كان نبي ما يكون كشيء نودي شيء ده ما الله تعالى يورد لنا مغرم حكي منا كورينا ما بك ورد حاجة داما أيوة هاي سرقة ورد شو ماي من فورا كلام تاد دونك ما بيت سون كي كدي على لا فوكا نعم باسكو لي على دون جومي عليه كميدنا ما من بالي نوفي وكان على دون كسو ديغريما وما كي كدي على لا غوانسا ni fora كلام دورك كو الله نياني ني فكسا لا سون ورلا ها دو جابر سغني اي سغدوني سورو سغن نبغو كشايا سغشالي اي ترندوني حتى ورد لا مدينه كرفه ابي ابينا سلفنا ابينا لا صلاه فجري اخمنوا الله صافن فجري ابو سلاخم بغون جرو ايوه بغان شارع اي ترمو تاكوفه ايوه اكيرا سلفنا لا صلاه ابنو لا فجري صافن سقومدا ابو سلي أخبرون شرو أيوة بعدين شهر يترون أنا نكاسل بان لا تراتو سرو جمعة وجمعة أبينا جمعة بعدين شهر يترون أتى جمعة سرو بلين سلنجين نسبة من أبن الله أتوشي سرو بلين أنا كده حاجة جديدة أقول تو سلام سلام تكبرني كسالة بتشودي سبوا كمان كسالة بتكبران بو بلوبي وكفولون كنت سوكرو ما يسوها وادين كفولون كنت سوكرو kira ko ya wai hata sai na kafa ne aya jira aya najigi ايوه aya jigi na yi mu ci ta ali sara bata sigare ko ka ta jira mene ايوه ay letri seben seben ngala blo yeso kira ta seben ngai ay mu blo ga seben ngai baga haga min ga nga mene mishila min ga nga mene sagala min ga nga mene bala min ga nga mene nyamela ويوشي هكذا سبعين قعدوت كلام روما ذكر أبو ما كانوا بدا وقت بس على بفي أني بني سليمي شربي فأنا كوني مش باتيه وقت مو في أيوة كجرا ما من الصعب وبورا وبنا تاولو في وتبنا فلو منونا نو سلام مربوك جغدي بس لما مرأو في سنة سكين دوتش أيوة ونسلا على بدما أو بس تبانيا من ala kara yam dakana ku jaga wajibi ara kan ni faya amana jaga me letri bambulo letri baga hakem nga ngadi ba ko ku ga letri dama letri bo khala je ala jaga kala akoni ngoni nison o men nison koromso ha nison o men nison koromso ايوه bakhile mana sa انا
ako basi abita asige ndo mana se abina nsegare ايوه bora kira e cebere min fonu sule bari ganye o ya me ko kira ka jaga bina no blale mo ku bina asegare adona ka nyame wula ka do mishu chero jigi ayol de tumo ha ko lu fara jonga ka wuli ka saban nun kumbe abina saban nun kumbe tumo ne bagan munye sababu da anatoy akaru da ko chugali wul dodo o beta bagan fere ha ne nyo wa fo leke akwa kala de an ko awde kira ka ci do men go akwai nyaw ku bare me jaga min wajbe menga nyo de ta min au ku menai wa ko ka ba ko jume akwai nunu wala kira man fon yede min fo bora ni minu ni ka bodi ala kira ka fotai min ko le me ka tebo luka ايوه ala akira man fon ako ni ala kira ma fo ni ala mo fo ni ne yere abonyer la ka di ala ma ala be bala ba sababu ko ay poti bala ko ne yere abonyer la ka di ala ma ha ani min fo no e bintu makadi ko de jaga hake ni ya jiri ka temo ka ke kablo no abin ne yere ko ila ko to wa khairan خير له afarko ga ninke re fem wi la ko ke ala kama yo fem wi la ala kama ako daga dila الله اكبر man tatawwa khairan ma mi here ni yo ke baranyini ako fa huwa khairun lahu daga dila ko sobe wi ke tamne kata jagat ki betamne sa comme anya fi jomi ni jaga bot mat musira kira tumbe saide bla jaga men no bla dali o tibendona na sala bata fi na sabata fi nani ayu bismillah halika sahabin kilen fa ko ya make ha ko sabo mo ga ko aga letini ra min de tuni wele trim boka di mana ma bla le sigara fem na do ngacha adalin ta ka ke الله اكبر ayamne ka laje وما هذه الا جزيه ما هذه الا اخت الجزيه انت دوره ni songo دوره ni songo from zuko ايوه akwa ita ko na kara mi kunyaro na tanai ama ko iduma sabo wala segna serga sabo se qur'an ayati kana kirama wa minhum man ahada allah lainatina min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون ايوه ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب أقول ما بي منافقون لا ما مي الله تعالى أقول نالا لسون أكن نقول في سمانتيالا يلا نقول في سمانتيالا ولكن سأقول واسألوا الله من فضله نقول في سمانتيالا شيء كنت على جانب سمانتيالا دين سورة في سمانتيالا نفهم في نالا أني على دلالة أقول نالا يعيشوا في سمانتيالا قال بس رغبوا قالنا كه ما يمون ليه ما من نالا يولسون أقول بخليا ناي وكلا كودي مغاي وكودي ngoso ala nafiya blawd sukuna ko keka bakhiliyin النوربلا من نافيا دي اما كدار بما اخلفوا الله ما وعدوا الا فمن الله تعالى ومو بوالي من اسرافه على النافيا بالسكون قلنا كانوا يكذبون نكر بنغلو من دار الله اقول علم يعلم ان الله يعلم سرهم ونجواهم من بالله تعالى قبنا لا ينصور لا من مسردو نالا ينصور لا مزرسدو نالا ينصور لا من كتا مجغبو انت على بتكم ليه ان كلوبن كان يلا او تادون كابي تمين او يلا غوندو لا تادو كو على باكلا ما ديوا يبقى غنو يماك مكامي او كلا على تاد اكلما وا وان الله علام الغيوب على دي كودو لم بلجي لن دو ماي قران نونون كوم بولي كرا يي دون سانو كو باسو قران انا ابو يا ويا طالب سالك بني يا ويا طالب اتورا بك دو كي بن سليماني سانو كان بس كان يفراي سنه يقولنا كونتران دي الله اكبر نتو كونتران دي على كراي كرا كوني نانيو وندو ني وري كودو على لا وري كلمي تيندي تاجانا ما سي لما مودي فويدا وري كان كودو على ما
wadi ko naw ko do alam wadi ko naw ko do alam na ilaha nun ta yu dafa parce que ma chambe ne warso wallahi men ke ni o fadron al bala'u muwakkal bil mantiq hada ma dem ba to ala ka jarabi nabi min de gara sala bada ya kan jigata kana na ala kala sagare annabi baraka la kunna nga jaga ko wala ne balo min allah kala ka ta fe la ko ngana min ka ta fe ay bulu shurubu ay bulu babu wala ko shura ko ngade ale ta kina ala kala ko to fa alai kira ya genga sing kira sumayl man senna babakar tle nanna wa sagare o ko ega bina domi ni ka jara ko aso ndara kira fa kila bana fa min ne to min ta ala saginai senna murtle anno fa sagare nai o ko ni soro ndala ha yoro mi shika tayro be nuti ka bu lapse senna babakar bana fa min ala kira banala ni bo min bom ndala nai ha asira na o chura kana na senna Usman tlela o fa na banala bulo fa da siga o chura alma bena sabama na fulo de katelin ga adama dengen na fiye fulo de katelin ko sube surtout bagan ma chama men misela trage no fene war soro abaglaw ani wurdi chama mbay ni war soro dro la ila bayina wurdi ko bayina misilita ko al qur'an kala chama do ala nu ya war soro dro man ba do ka qur'an kala inde ya sema ka to aka ka do ko ju wala zakata kira du fe zakata wajibiya fil ghanami sahani bala hatta tablugha 40 shatan sarabina ni jagaye sarakele ايوه فاذا بلغتها ما sarabina ni ma ففيها شات sarakele ne wajibiya sarabina ni na ايوه جزعه miya jazai او ثنيه والمثنيه الى 20 و100 فيتيكا bina ni temenengo فيتيكا bagamzena iga فقط se kemeni mugamba فيتيكا sarakele ngelengo فإذا بلغت نانا نسي 21 يكين لك بني مغانكا سا ففيها شاتان سقف لدي واجبيا سقف كيف علي مغا سقف كمني مغا سقف فوي دوانتي كالا سقف كيلينغو سقف كمني مغا سقف لندرون بيك نكلين لك لك كمني مغا نكلين سقف بسرو كيف لاي الله أكبر angala de la kana fitne do anno amina ya rabbi ala nala adama den jarabi ma se jarabi na oche krayo de fo ako nu e jarabi ma nu jarabi la fe nu yu ko fo ko kana balaw nyinda bal kana balaw nyin angina la bala ki lafiya minnu rabida u bɔra olu tilara o de y'a to n'a kuma fɔra i ye ni u dɔrɔn na ta i yɛrɛ na don a la i bɛ tila wa i tɛ tila a la sitana ma ɲi dɛ ala ma kisi la sitana tɔ saga 100 ani saga 20 saga 1 saga mana se 120 ma tuma min saga bɛ kɛ 2 ye ayiwa ila mi'ati shatin a b'o cogo la saga 2 dɔrɔn de b'i kan f'i ka saga da se saga 200 ma ayiwa فإذا زادت واحدة نكلن يلا كما فلاك اتمام سا ففيها 3 شياه سغا سبا دي بسرا واجب سغا كما فلا نكلن سغا كما فلا نكلن سغا سبا دي واجب يو سغا كما فلا سغا فلا سغا كما ني بيدو سغا فلا سغا كما ني بي ورا سغا فلا إلى 300 أبتوه تقول سغا سبا دي فلا نيامس إيجا سغا كما سبا أيوة فما أو الناس كما سبا سفهم فهمي زاد نون نجيدي ففي كل 100 أبنا كي سغا كما هو سغا كما شات ولا زكاة سغا كما هو سغا كما سغا كما ni sara bagele mi fe sara ta مثلا سغا bagele sara ta kemete fota sara ta الله أكبر على بينا دم الدين ده ولا زكاة شرطه في جرته في الأوقاص وقاسي ولا سا وقاسي دي أنغيما سرابيناني وسرا كده
kabo saga binan fo kana se saga kemeni muama o minum flore to go wakasi ko saga biduru do wala tiga saga kelengo bi woro fentala bi wolon vla fentola bi segi fentola bi kononton fentola keme fentola kemeni ta fentola kemeni muga fentola na gara kemeni muga ni kelen de mami avec saga fly Allahu akbar o minum fla saga da saga flama o de jete to waksi waksi a kelen a jamu aw kasi ngaw ti warla iga million duru amo jagaye wa muga an duru bon million duru ni wa muga bi bulu na million duru ni wa duru bo fene jete ko jagabo wa tan bo jagabo ya fam adon wa muga bo jagabo aywa wa yujma'u da'anu afsiza min mami ala yi so ay sara chaman di ma kamishi di ma ba di ma o be sara fara nyonga wal ma'azu ani ba fi zakati jagara niga sanya mama sara ni ba bi bolo fara nyonga ni sara binani sara muga mi bolo ba muga mi bolo ba fara nyonga sara kile na ija tab sara na ija tabala tabola fara fema kemani muga ni kelema ايوه والجواميس غونغا ميسو ايوه والبقر اني مش ميري مشي بقول فرانيوانغا جاموس دي مش منهم بي لو جونغا بون نعم كاتا فلو كمشيلا سوراغا مشيلا هل كاتا اسباني مشيلا دي جواميسو نو دوبي بولو ميري دوبي بولو لو فرانيوانغا ايوه ولا زكاة على من لم تبلغ حصته مما من يورا ماسي عدد الزكاة جاكا جاتيما نيغا مشي بيقولوا ولا هيك مشي تمام مواندولوغا جاتيكا ايوه مش اصحابي بيقولوا هيك ساعات تمام سرا مواني سرا بيسباغا جاتيكا ايوه ودو كنو وقتي سر نعم amba fa amedu oke jaga nyora ma fa kuma ndeka kuswa inshallah amba lilasi inshallah amba fa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون